Bamako ana lamini na bolomara dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Amadu El Konare an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u waleɲuman dɔn kosɛbɛ Amadu El Konare min ye journaliste Seydou ye k'a dɔn ci ka ca wuli ka jɔ ka ca a bɛ ŋaɲa fɛ fɔlɔ Amadu El Konare ayi a taara i ka retraite de kɛ banque la jɔnni ka retraite ko daba ka chèque kuma ne ka ko banna bi o ne ka ko bannen banque wo wari tɔ min bɛ kɛsu la wo a ba bɛ du i ka partenaire ye chèque de k'a tɔgɔ la donc ko Seydou de ka carte d'identité ka taa n'o tɛ i ka sini nasɔngɔ ko a bɛ falen ne ka nasɔngɔ ko n'o sirila Seydou la ne ka ko banna Amadu El Konare i k'a dɔn bi ye ntɛnɛn ye bi ye duwakun daminɛ ye min ye jamana ye i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri an bɛɛ lajɛlen bɛ wulikajɔ kɛ bi i dɔgɔtɔrɔ o i k'a dɔn i biro kɔnɔ baarakɛla min ye i sɛnɛkɛla ye samedi ni dimanche bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya kɛ Amadu El Konare ntɛnɛn dana ma gosi ni donokɔrɔw y'u kama gosi an bɛɛ ko ne duguba kɔnɔ maa ti faamuya duguba kɔnɔ maa kɔni a ka kodɔn man diya Amadu El Konare an bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ so wa an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka na ɲɔgɔn fɛ so Amadu El Konare o de bɛ kɛ sababu ye dugu kɔnɔ yɛrɛ ka kalaya bagabaga min bɛ fɛn na min tɛ fɛn na dugu maa jɛ ka ban bɛɛ lajɛlen bɛ kama gosi kɔsumuni kelen bɛ min bolo Amadu El Konare ka dulokibanin bɛ min bolo o b'o gomi ni ka wusula sɔrɔw fɛ Amadu El Konare ka sakɔsiba dulon i kan na o kuma o ye kuma daminɛ ne ye bureau ni ɲɔgɔn cɛ mɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ Amadu El Konare min fɔra anw ye k'an k'o kɛ o de ye kunnafoni ka di Amadu El Konare k'a dɔn sɔgɔmada in na kunnafoni sɛbɛkɔrɔ bɔlen bɛ min ye yamaruya ye i k'a dɔn nɛgɛ kɛrɛfɛ dunan don a tɔ yɛrɛ di Tɛnɛnba Tɛnɛnba i tɛna fɛn fɔ nin ma o n'o tɛ ale yɛrɛ sigilen bi ko dɔ jɔli muso falen do ko belebele a sigilen bi ko a karamɔgɔ dɔ jɔli a b'o kɛ nka a karamɔgɔ min y'a mɛ dɛgɛ o jɔlen b'a kɔfɛ ni Tɛnɛnba sɔnna ka wuli ka jɔ boloda kunnafoni an b'a dakolo ci po jɛka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ de b'a tugura ko jɔn donna faama musonincɛnin kan surɔ solimaden da tɛ o kuma nɔ siga t'o la bala cogo bɛ di bi Amadu El Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko rayon o don i k'a dɔn nɛgɛso rayon kisɛ sigi Amadu El Konare sɛbɛnni kɛbaa tɔ a de ko KTZ a ko di KTZ ko a ko a bɛrɛ ta sɔmin kelen don min ye gouvernement kura ye o sigili Amadu El Konare k'a dɔn o jɔrɔ a n'o sera kɔni ka n'i minɛ fiyewu sabula kɛwalew ani fɛn minnu bi sen na kabako Amadu El Konare k'a dɔn gouvernement kura sigili i k'a dɔn na kɛ saraka bɔ daminɛ dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga i k'a dɔn farigan b'a la Amadu El Konare i k'a dɔn farigan in kɔni yalima a kɛra sababu ɲuman ye wa min ye a juguw ye wa nka min kɔni jɛlen don Amadu El Konare i k'a dɔn min b'a nɔ na n'i y'a mɛn tubabukan na intérim i bi yan fɔlɔ Amadu El Konare i bi yan fɔlɔ nka min ye ayiwa premier ministre min bi yan fɔlɔ n'o ye sɔrɔdasikɛ in ye colonel Abulayi Mayiga a bara ka baara minnu kɛ a n'a bara ka hakilina minnu da Amadu El Konare k'a dɔn baara in kɔni b'a sɛbɛ la jijaba sigi nka maa caman b'i yɛrɛ ɲininka yalima nin ye politiki ko ye wa yalima n ye sɔrɔdasi ye o ko min ma donner désordre o don sabula a ye min ɲini i k'a dɔn a bɔ minisiri tɔw fɛ ani minisiriw ka kabinew a ye ni a bɔ gouvernement baarakɛlaw Amadu El Konare k'a dɔn a ye lɛtiri kɛ lɛtiri min n'o ye gundo lɛtiri ye o k'o de ma tubabukan na lɛtiri confidentielle o don Amadu El Konare k'a dɔn ayiwa min kɔni ye baara ye ntɛnɛn o ntɛnɛn min ye kabine bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn ye kɛ i k'a dɔn ayiwa mardi o mardi min ye wulikajɔw ni jateminɛw o jateminɛw a n'o ɲɛw kan ka fɔ min b'a to bɛɛ lajɛlen bɛ di minisiri ma ayiwa i k'a dɔn mercredi don conseil des ministres senfɛ sigi o ɲɛ ka dɔn sɛbɛnnikɛla ko nin kun de ye fɔlɔ nka jateminɛnaw kɔni y'a jira k'a fɔ a ye nin lɛtiri min kɛ nin b'a jira k'a fɔ saliya ko tɛ bilen nin b'a jira k'a fɔ foyi den kelen tɛ ko Amadu El Konare i k'a dɔn nin kɔni ayiwa nin ye ordre de ye sabula sɔrɔdasikɛ ka baara kɛcogo ani civil ka baara kɛcogo kelen dɛ politiki baara ani nin kɛ sigi Amadu El Konare k'a dɔn a fɔcogo b'u bɔ ɲɔgɔn na kɛnɛkan ko ko n'i ye ko ta k'u lajɛ sabula procès verbal minnu bɛ taa nin ɲɔgɔn yew senfɛ ministre o ministre i n'o procès verbal de kan ka na i k'a dɔn ministre ka jɛrɛjɛ kɛnɛ kan min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye kɔsa in na n'i dun ye ko taabolo ta k'a lajɛ Amadu El Konare k'a dɔn politikimɔgɔw yɛrɛ tɛ dangan kelen na ayi dɔw ko min kɔni ye colonel Abulayi Mayiga a kɛlen premier ministre ye fɔlɔ i k'a dɔn olu dalen don a la k'a fɔ k'o na ɲɛ premier ministre ya dun baara i k'a dɔn civil de n'a ka kan
jamana wa politiki baara don ɔ n'i ye hakilinaw boso ka munumunu salu kɛ k'a bɛɛ lajɛlen ta k'a da ɲɔgɔn da fɛ Amadou Konare k'a dɔn minnu kɔni bɛ n'olu ni Abuwa Camancɛ fanga yɛrɛ ta hakilina olu ko dantɛmɛ don sabula i k'a dɔn ni sekundiw ye dabalikundiw bolo ka Choguel bolo b'a baara la ɔ Choguel bananen min filɛ nin ye a bɛ n'a fɔ nin kɔni kun ye ayiwa Ala deli ye Amadou Konare ɔ min kɔni ye fanga yɛrɛ kurukara bɛɛ lajɛlen ye e k'u laban Abuwa colonel cɛ duuru in u t'u bolomada bɛɛ kɔ wa yalima mun b'o kɔfɛ Mali to min bɛɛ nka min kɔni jɛlen don n'i ye hakilinaw ta k'u lajɛ maa tɛ s'u la bilen Faransi min n'o kun bɛ yanga la o gɛnna Amadou Konare k'a dɔn CEDEAO ka taa se UEMOA ma olu dɛsɛra olu ye dabalijugu bɛɛ lajɛlen tigɛ olu dɛsɛra ɔ maliden fanba fana bɛɛ minnu bɛɛ lajɛlen b'u fɛ Amadou Konare yalima nin tɛna kɛ ko nɔgɔbadenw fɛ fanga yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka sa olu bolo u k'u dan n'a ye wa ɲininkali tun bɛ bɛn nka n'i ye wulikajɔw ta k'u lajɛ premier ministre par intérim Amadou Konare a kɛlen bɛ ka ko minɛ sɛbɛ la koyi sabula a bɛ lɛtiri ci ni kangaredakan minnu kan ka kɛ o b'a jira k'a fɔ ko b'a sɛbɛ la Amadou Konare yalima Choguel ko kala Mayiga nin y'a bolo yɛrɛ de bɔlen baara la pewu wa ɲininkali tun bɛ bɛn sabula sɛbɛnfura tɛ yen i k'a dɔn sɛbɛnni ma kɛ min ye jamanakuntigi ye ko laban b'ale bolo a fɔra ko dɔ bɛ fara CNT kan i y'a dɔn o sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen dilanna ɔ gouvernement fana yɛlɛmani ni ka dɔ fara a jɔkunnama kan walima premier ministre wɛrɛ ka ɲini i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kuma fana bɛ Assimi Goïta de bolo sigi kɔni kɛlen don ka Assimi fanfɛla in lajɛ yalima tile fila in na a bɛna na min kɛ min ye Abuwa premier ministre ye ani gouvernement taabolo kura nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ rayon kisɛ kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Dabatu Wara dɔw ka ja sebali tɛ maaw de guwanen n'o tɛ a jaabi na dɔn l'indépendant olu kumana Musa Bilali Sidibe ale ko i k'a dɔn k'a fɔ ko dɔ kɛra nin jowaku in kɔnɔna la min kɔni bɛ i k'a dɔn diɲɛseleke naani maaw sɛbɛkɔrɔtɔ k'i bɔ ni k'u kunsigi taama i k'a dɔn sɔrɔdasi jalatigi belebeleba fila olu cokolen i k'a dɔn awa jamana masakɛya golo kan olu fila bɛ yɛlɛ musɛ ni tigɛ di ɲɔgɔn la sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn k'a fɔ nin ye maa caman guwan i kamana a bɛ tali kɛ Burukinakaw ka masakɛ min bɛ yen ni o ye lieutenant colonel Pori Henri Damiba ka taa se anw ka jamana masakɛ colonel Assimi Goïta sɛbɛnnikɛla ko nin colonel belebeleba fila in ninnu fila coko mɛ siège kɔnɔ nka i k'a dɔn caserne siège tɛ nin ye i k'a dɔn jamanakuntigi coko siège de ye sɛbɛnnikɛla ko o bɛ tubabubile tɔji bɔ maa mun yɛrɛ bɛ i k'a dɔn n'u bɛ sɛbɛkɔrɔsiga i k'a dɔn fanga yɛrɛ u da birin b'a la a b'u sɛbɛkɔrɔsira a ko min ye ninnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ cogo di min ye k'a dɔn Burukinakaw ka masakɛ kabi u kɔni ye fanga jaso ni k'a bila u jufa kɔnɔ nin y'a ka taama fɔlɔ de ye a ye min boloda ka na anw ka jamana kɔnɔ min ye k'a dɔn ka taama yɛrɛ k'a bɛ bɔ Burukina da fɛ ka taa jamana wɛrɛ a ye soni sigi Mali de kan o min kɛra gale ye wa a nana anw ka jamana kɔnɔna la sibirido an kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye Burukinakaw ka masakɛ nali a kɔni ni bonya fɛn o fɛn ka kan ani karama min ka kan laadala jamanakuntigi colonel Assimi Goïta ale yɛrɛ de bilala an ka ministre jamakulu bɛɛ lajɛrɛlen ɲɛ ka taa ka dunanba in bisimila Mali pankurutigi kɛnɛ kan i k'a dɔn u nalen kɔ u kɛlen ka laadaw latile min ye ka sɔrɔdasi fila f'u bɛ taama sen bɛ ta numanzi bɛ ta ka kinize da i k'a dɔn a yɔrɔ la fɔ maa caman tɔnsi bɛ munumunu sɛbɛnnikɛla ko u ye hakili falen kɛ i k'a dɔn k'a fɔ awa pankurutigi kɛnɛ kan ye k'a b'o la ka tila ka na palais la kuluba i k'a dɔn karamɔgɔ Dabatu Wara nin cɛ fila sigira min ye lɛrɛ saba i k'a dɔn fɔ ka se lɛrɛ naani ma kuma o kuma bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ u y'a bɛɛ lajɛrɛlen basakili ci u ni ɲɔgɔn cɛ bonya ani ɲɔgɔn faamuya kɔnɔna la min ye k'a dɔn dasɔmintigiw kumana olu y'a jira k'a fɔ ninnu ka ɲɔgɔn ye in tɛ dɔwɛrɛ ye koyi min ye Mali ni Burukina ni ɲɔgɔn cɛ an fɛɛrɛ cogo ɲɔgɔn na ani an ka jamanadenw kuntilenna kɛli kelen ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ye tigɛ kelen kɔnɔ kisɛw ye o kuma ko ka fɛɛrɛ kɛ Mali ni Burukina an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ɛlɛ ni an bɛ se ka i k'a dɔn taabolo kuraw ta cogo min na jango bamanjiya ni jatigɛ wale tigilamɔgɔ olu kɛlɛli hukumu kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye k'a dɔn ɲɔgɔn ye bannen kɔfɛ Burukinakaw ka masakɛ a yɛrɛ kumana koyi a y'a jira k'a fɔ ale nali Mali la i k'a dɔn ale wasara a sewara wa min ye a ye hakili falen min sɔrɔ colonel Assimi fɛ jɔnko Ala a nimisi wasa ale bɛ segin f'a bɛ yɛlɛ musɛ kɛ a ko ni Ala ni kira sɔnn'a ma ale bɛ laɲini mun kɛ Assimi fɛ o ye bɛɛ ani tigɛ di ɲɔgɔn ma ye janko jamana fila in faamanciya bɛ ka i k'a dɔn dangarili mun kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ la fɛɛrɛ ka sɔrɔ o la sɛbɛnnikɛla
Musa ko yala tuwa ublonga kisa obetudi ofana na kata ore na sara ka yere fushi ka bo olubolo ika do note ko Mali fere sura atala ni ko ite Mali ka tanye fe on te fumaleka awo kuna foni fle anye mi mo lende pana kono aka bido boli la amodel ko na re ne sura si kuma manja ukatwa ka yere tita yoro jan affirmatif négatif ni sura se ka yo fiye aye dofo amodel ko na re membulo bugo ka do bi boni sebenye seben mi nu ka ma nouvelle horizon nyedangura sebeni keba atwa de ko Mahamani Touré Mahamani ko ni ala faralanga geleba min be Mali ani kurwar ni nyanje eko akoti ni kan nogoya kosobe de amodel ko na re ka do fendi bo fena kwa dati don sebeni kala ko Mali ni kurwari che ika do toju jole ku do kosobe sigi nyangodo balima kodo sinji kodo ni jamana nye jamana kilenye kabini nye kunungo amodel ko na re ika do angata bo nyanye obi Mali ni kurwari che kosobe sebeni kala ko nga gelya ku nana douala gelya mi abono ko ni mbora kurwari ka fafe sabla mi nye awake wole minu ngera ani wulika jo minu ngera Mali famo ya jira ka fo ko chenyinde amanga Mali ika do jamana do min da ya yere ina fo kurwari ma shi dingelize ka shi tege shila amodel kunare na manye ka fo ibika sorasu bla kata jamana warela ika do avion fla fale mana kele do fale marfa ani agwafen jedugula amodel kunare ka do abina ni sigana bay sigi nyanya duna sigana umanyi amodel kunare ni akili bala abini ka wati bo ma binane ani konondo kurware finitugu ikadu nana chanjala ke Mali kono mimboro la ma to fo ma ible jamana kono uminena unna chugo ani semabura jonjo ngundu bolo wa minye wele ye umake ninga nyefolike amina nunu blaka na aka jamana na amodel kurare matina chu maka jango jamana mi nabi kelela nabi gelala nga onye islame jamana ye ambi hine ambi makara ambi mapumame amodel kurare Mali takoni mini ka sabula jamana kundigi minye asimu goita ika don awa fori yasimbe iya dema no yotogo ka uka masake kamuni ko inda na domi o koni mbe wulika joni taka sagila Mali ani togo minye togo fana ani awa kurwar ni nyanje jamana nyema ika do hakili bisega jige chome ka jamana do makari mine mimi sega to gelai ika do abiduga chugo mi wallahi sebane kala ko asimu goita ika do chefare ndonga majugute asona kuma chama me amodel kuna re ka jirasa ka fo haka ja nda indi bambanje in mabi maka nda fe kan zigi nwan doro kuma mi nye fie bodai no di so sababu mi mabi nani ani konondo ina sebane kala ko asimu goita ye yamora dike muso saban ikadu kabla ninga ta di usomo ma ay wakurwari jamana no ka do ka fo Mali mabi uka ay wa Mali majja ko yakoku ka mi ngoni ngara odeye hakilina minu dara aywa mabina ni konondo inve ko chejugu do fo nyeka do wallahi yaro Mali yera kunye chidi ka fo haka ja nunu mblale odeka nogo nga fo korwari ka swama ka fo ufilila fili temene ngofe uka yafa delike yafa delle temene ngofe uka laidu di malima ni nywa na ke wale jugo otike ble ni nywa na daneme wale otuno ke mallo na fara malika habada ningu deme aywa bamanja kele ni jugo ya mimbe malika una fara malika ningu okeleke maliku ye minyini oyeni sebele kala ko akodi mi nye choroba jugo ya Alassane Dramane Ouattara ado opuma mandi ni mawo ma ba ke chugo don ni ba ka wulika jon nye don ba do na ni vo o ya bulu sayadi sebele kala ko nga hal na ma fo ma mi ba ndo an ayre naga korlala ni o ba sunaka don ay wapuma kanga boada o debo lasi ika don ma sabab blale minge nu tara chukurwari sebele kala ko ikado pumana sebele kala ko ni ya takala je nyema bele jele dabali bana ni ngo mi vle ni nye ika don awon ni ngoni ko sabatile Mali fe kan nyashi awajeze nani jamana uma jamana kala ko akoni ya takala je mi ngoni nye awajete mine ma minu be no ye kwasi Adam Sani ika don aywa wolu minu uma utotora mabinani ani shegi minye mabinani wolovla minye jamana kala ko ika don olu koni bisigile dosaka Mali fama ulaje haka ja ika do ko mina ta wala chugo mina muso saba min be ni bolo boru kana sebene kala ko ni ya ta kala je abakelen do ade ko hawa bagayo hawa minye awaba bamba sita ani bledu kanyali uchiolu de ke ferekela we les vendeuses voilà ko kunyolu de ka passeport ke ko ce sont des vendeuses
ni muso kwale o fu tamato bi jaki ngo nu na ke futu fere lawo yesade amuna el kunare sebenigala ko akodi ikadon ko imbora abosira fe sabula ikadon umineni sharabulumba mimbe no kangu kiri no procureur de la république sambi sisugo o de téléphone o re de kunafoni dike afo sharatugu sona nyinini mingera sharatugu sona ninga bulobo ni muso saba kana ukatu kadugula o minye wulika joni jetemene kunafoni ko ndira sebenigala ko kunafoni di ka fu lablala ma mimbara ka ko imberebe ani nwaje no Togo orobe olu yu takata no yu Togo folo na folo minu nganga di ani bara folo minu nganga ko yo nyena bo ko doni kata di awakuruwari sabene kala ko kuruwari mama to ko koy sabula fama minu be kasu ka ministry ma mimu ko jamana ni jamana wara nyena bo Alassane Dramane Ouattara yere ka ci dengerengere ni nunu bele jele dafale kumbe kenaka ani muso sabai usomo ani balima suru sabene kala ko alaba tarake nyeji sabula balima minu be Abidjan olu ko ni nana panguruji kenna olu bele jele o shuru kenaka anga ministre mimbe anga jamana ni jamana wala cenya na bo abla job o masonga puma ama amadore kufo nga ni ko taka laje mi nye wulika jon ni jetemine iba ka fo ministre directeur mi nye awa cabinet no Alassane Dramane Ouattara yere ka awa cheduman bay o debe Alassane Dramane Ouattara don o ba ka puma befo e ka do Mali e fon fo nyini a segira bela jele ka ko muso saba imblali ako jongwa la puma to luda nimba jira ka fo Mali ni kurwari e ka don awa gele mi mbu ni nyanje u fula bele jele bene do aka mi nye wulika jon ni chesiri e ka don awa mim se ka to beni kila bi sai kana jamana ni nyanja adale dola wa mingo ni ya haketo nyini nye olu bo ke ninga nyeshe Mali man ni ngo ngara ketugo mina uteme ngo fe olu be fe bele jele kesa una dabali bele jele tige mingo ni ka to Mali yere abi yere soro tugo mina e ka do lutna farafarali warake o Nations Unies o yepuma minu vo ono e dabali min dige e ka do bo bele jele kutumu de dafasa sabere kala ko opuma minni na mafowa afora ka ma mi mana bulukuni ya kile zoro na masurukula kana fi ma fezoro sabere kala ko akoni ngwani mba jira kafo mi nye Mali ni kurwari che geleya mi na bamba ne kundu yalma abando te soni wa yalma soni ma to minumbe yalma utuna black atadu somo mawa sabula hakili nyumanya ani benga uni awa basigi sige obini ka do ani nywanje tabarakala ni ngunye sebanye anye mi mbo nouvelle horizon kono nyedangura kala baga de batugora ko laje damna na sogoma ma ba fo soufe mi vora soufe no tu vora sogoma e ka do nga fo laje atuntuna mesena kuna fondi sebe le repère e ka do Idrissa Maiga ayi sebenke Idrissa ko abenata e ka do jamana kuntigi colonel Assimi Goita ani kata se ministre nyema nono blambe colonel Abdoulaye nu ma ujo chejo yorola ministre mi mesene ko la Modibo Keita u ka gwe ninga wulusu afo safurulay o de fora o de nyini ne do ne ko adesera awo senel nyina foima sabati noko ko aya nyami joni ni zebendi me kakala les repères les repères ne fabi go nam nyeni ndo ilao no de itina so ni gakala o dayilla nam sebeni gala ko akoy ka do nga fo afora ninga bogoro do jigi abatme malide ye nyina soneko ale hukumu kono ama sorola ka fo senekela ko ni colonel Assimi Goita akatama kata Mali dugula adugu belebele do folo e kuchala e ayre de tara kata jema faranywanga kuchala malideu kase kata nafa minyere ni ka do awa hakilima ya mime ale yere bolo senekola ani ka do bonyani karama mi ma fe ka nyeshi senekela uma wasa seneko bisega ke bil hakiye Malila Assimi atara sene ma fo kuchala ka fe jigi ababora ko konnala sabula senekela u yegule ya fengo fengo jamana kuntigi ye aya jira ka fo ale yere e senekela somaye e ka do fengo fe misega ke senekola ani senekela una je ka ke o kama unana jere basiki kuluba ko mi ma ka do conseil supérieur de l'agriculture no ye senekola tigali je kulu jere baye karamo de batungura o jere senfe gele ya fengo fe me senekola u ya bela jere le basakili chipo ka
ɲɛfɔ ni ka danganiyaw ta danganiya minnu taara sɛnɛkɛlaw y'a jira Asimi Goyita la k'a fɔ laadala sɛnɛkɛlaw degelen don fɛn min na o ye k'a fɔ saa kɔni ni samiyaji kura bi bin jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka wuli ka jɔ kɛ ni ka wɔsi kɛ ka tɔrɔmɔɲɔ dɔ bila nɔgɔw ni engrais kunkɔrɔ min bɛ se k'a to i k'a dɔn sɛnɛkɛlaw bɛ se ka nɔgɔ sɔrɔ cogo ɲuman na an b'a fɔ min ma ko subvention i k'a dɔn jamanakuntigi ka b'o kuma fɔra a yɛrɛ de ye bigi ta a y'o yɔrɔ sɛbɛn sabula a y'a ye k'a fɔ o de ye nɔgɔyaba ye jango gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw ma i k'a dɔn nɔgɔ ka se ka di sɛnɛkɛlaw ma subvention sɔgɔ la o b'u sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ o bɛ dun ka fa sabati kɔɔri ko o bɛ sabati sɛbɛnnikɛla ko jamanakuntigi jɛrɛ tɛmɛnen kɔfɛ a ye danganiya bɛɛ lajɛrɛlen di miliyari camanba de i k'a dɔn k'o labila jamana yɛrɛ n'a ka gɛlɛyaba in o ka se ka don sɛnɛko kunkɔrɔ walasa sɛnɛkɛlaw bɛ se ka nɔgɔ sɔrɔ subvention na cogo min na sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn k'a fɔ jamanakuntigi a y'o nafolo min nabila nafolo nin kɛra jira po wa a taara janjan ka wɛyɛ fɛ k'a sabu kɛ mun ye sabula jateminɛ minnu kɛra sɛbɛnnikɛla ko min ye ni wasabilen b'a ka baara kɛ a ɲɛkisɛnin ma u ka baara dɔ bɛ u b'a fɔ min ma contrôle de l'action gouvernementale n'o ye ka jateminɛ kɛ marabaa bolo olu ka baaraw taabolo la ko min ye CNT cɛdenw ye commission du développement rural minnu ɲɛsinnen togoda ko ma olu ye taama kɛ dɛ u ye taama kɛ ka taa togodaw la ka don an ka sɛnɛkɛlaw kan u donna dugu o dugu la maaw ye kuma kelen pe de f'u ye k'a yira k'a fɔ nɔgɔko ɲɛma sɔrɔ a la ɲina a kɛlen don k'an ka sɛnɛko tiɲɛ wa ni gɛrɛma kɛ a bɛna an ka simiya tiɲɛ i k'a dɔn Asimi y'a dabɔ min kama u taara ka dan kɛ wa ko bɛɛ lajɛlen ɲaamina sɛbɛnnikɛla ko o kuma fɛn o fɛn bɛ yen ni o fɔra CNT maaw seginna joona joona hali ma ji min koyi u taara ni minisiri ɲini k'a kuma ɲɔgɔnya monsieur le ministre nɔgɔko kibaruya minnu dira anw ma togoda la o de filɛ nin ye les comment les pourquoi les explications i fana ka fɛta ye jumɛn ye karamɔgɔ Daba Tunkara o yɔrɔ de la a dɔnna k'a fɔ tiɲɛ ni ka tiɲɛ ni minisiri in tɛ ko kunna a ma ko kalama ɲɛnabɔ k'a sabu kɛ mun ye min ye k'a dɔn miliyari 17 olu ye musaka ye minnu dɔw donna subvention ko da fɛ nka min ye subvention sɛnɛkɛla minnu bɛ yen u ka kan ka fɛn o fɛn sɔrɔ maa o maa tun kan ka nɔgɔbɔrɔ 1000 sɔrɔ o ma hali nɔgɔbɔrɔ 100 sɔrɔ maa min kan ka nɔgɔbɔrɔ 100 sɔrɔ o ma nɔgɔbɔrɔ 2 sɔrɔ yala o sɛnɛ bɛ kɛ cogo di sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛya fɔlɔ y'o ye gɛlɛya filanan ye mun ye u nana jateminɛ kɛ k'a fɔ sɛnɛkɛla fɛn o fɛn bɛ yen n'olu ye nɔgɔnin sɔrɔ ɲina a bɛɛ lajɛlen de y'u bolo bila u yɛrɛ jufa kɔnɔ ka nɔgɔbɔrɔ san 8,000 dɔw y'a san 10,000 nka gɛlɛya dɔ nana y'a la nɔgɔ yɛrɛ subventionnelen o fana feereta jara ye dɔw bolo wari dagwɛlɛnbaw la k'a sɔrɔ jamana tun y'a fɔ a kana tɛmɛ 3,000 kan o bɛ se ka faamuya cogo di nka sɛbɛnnikɛla ko ɲininiw fɛ mais fɛn nana ye a nana ye de k'a fɔ ko nin minisiri kofɔta n'o ye Modibo Keyita ko jaa laadala maa minnu ye fournisseurs ye ni danaya dalen don olu ka jɛɲɔgɔnya b'olu ni jamana cɛ olu de ka kan ka nɔgɔko kɔkɔrɔ don ka nɔgɔ salo kana n'a ye jamana kɔnɔ ko ale nana i k'a dɔn i sen da o sɛbɛn ka ni k'o cɔgɔ a yɛrɛ masurunyanamaa dɔw n'o y'a danamaw ye k'a ye olu yɛrɛ de wele bila olu ma k'a ko kalifa olu la a sɛbɛnnikɛla ko n'e tɛ kɔmɔ nɔ e tɛ kɔmɔ sɔkan dɔn jaa maa o maa bɛ yen n'o ye fournisseur ye ni e tɛ diɲɛ magobatigi ye ni nafolo ni sɔrɔ dɔ cogoya tɛ e ka banque compte la n'i taara ko banque ka juru don i la jaa juru tɛ don i la o tuma ale ye fournisseur ya ko di maa minnu ma sɛbɛnnikɛla ka fɔ la olu kɛra maa ye minnu caman na wari tɛ u kun ka na ni nɔgɔ ye a gɛlɛyaw k'u yanni jamana ka wari di minnu mun fana bɛ yen n'u taara u bɛ taa juru ta banque la banque b'a fɔ a ye na ni garantie ye walima a ye lahalaya dɔ di paga ma sɔrɔ olu fana bolo ka jira o kɛnɛ kan i k'a dɔn juru ma se ka don olu la o tuma sɛbɛnnikɛla ko fournisseur maa 46 i k'a dɔn olu cɛ ma maa 15 damana de bɛ yen min sera ka dɔɔnin kɛ i ka nɔgɔko la nka o maa 15 fana na 3 dɔrɔn de bɛ yen laɲini min kɛra k'o ka na ni nɔgɔbɔrɔ hakɛ o de sera ka na n'o ye n'o tɛ ni tɔ bɛɛ ta balannen don Kolobo kalaba yɛrɛ dangan na minisiri bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ k'a y'a jira k'a fɔ ko yanni tile 10 cɛ ko nɔgɔko ko ɲɛ bi sɔrɔ a la u ti banni o yɛrɛ bɛ don mɛ fɛn na m'an m'olu don miliyɔniw na sa wa kunnafoni filɛ an ye min bɔ i k'a dɔn le repère la ko jamanakuntigi k'a jɔ a jɔyɔrɔ walima u ka nin minisiri in falen a tɛ falen bondala a tɛ falen cɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye cɛ ka pib k'a ka feerefɛnw
de b'a sɔrɔ nam mbala cogo bɛ di ko kura Amadou Konare bi boni sɛbɛn min n'u ka ma l'indépendant Amadou Konare fɛn min n'a kɛcogo ma ɲɛ a lakaliko bi sɔn ka cɛjuguya bi boni sɛbɛn min n'u ka ma l'indépendant Amadou Konare i bɔra ka min fɔ ɲina an kɛra ko a gɛlɛyara Amadou Konare k'a dɔn a gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten sabula cikɛlaw i k'a dɔn u jigi banna k'u jigi tigɛ kangara jamana min n'a jigi ye sɛnɛ ye Amadou Konare k'a dɔn fɛn min n'a ka kan ka ɲɛnabɔ kalo damadɔ ka ko samiya ye Amadou Konare k'a dɔn n'o bisi pasa nana wuli samiya yɛrɛ i k'a dɔn a camancɛ la a ko i k'a dɔn ko tiɲɛnen a ti ɲɛ a ko tiɲɛ don min ye angɛrɛ ko ye minisiri kumana minisiri ye kuma minnu fɔ i k'a dɔn gɛlɛya min donna angɛrɛ ko la ani wulikajɔ minnu kɛra minisiriso yɛrɛ fɛ ani angɛrɛ feerelaw i k'a dɔn minisiri ka lakali la olu ye kawale min kɛ olu de kɛra sababu ye ni ka angɛrɛ ko gɛlɛya nka min ye angɛrɛ ko ye a gundo bɛ minnu bolo minnu b'a baara la Mali kɔnɔ san 20 ani kɔ ni angɛrɛ ma deli ka dɛsɛ n'a ma deli ka ayiwa sɛnɛkɛlaw jɛ olu ka jɛkulu de tɔgɔ ye ko Sefiyam olu ka ɲɛmaaba tɔ a de ko Yusufu Kulubali Yusufu Kulubali i k'a dɔn a ye minisiri jaabi a ko minisiri ye kuma ni kuma minnu fɔ maa tɛ faama sɔsɔ maa t'a fɔ faama in nkalon tigɛ nka faama kɔni a filila kumaw na ka sababu kɛ a ye kuma ni kuma minnu fɔ ko ma kɛ o kɛcogo la a ko minisiri ko gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ko angɛrɛ feerelaw ko ni angɛrɛ yɛrɛ sɔngɔ de ma taa bila 11 na olu ka angɛrɛ tɛ di Yusufu ko a k'o kelen olu m'o fɔ koyi ko ma kɛ o kɛcogo la abada lezi a k'olu bɛ nin baara in na san 20 san 30 u tɛ balo foyi la angɛrɛ ko kɔ yalima ɲinan y'a san fɔlɔ de ye u ka angɛrɛ di jamana ma wa a k'o tɛ tiɲɛ ye a ko sabula n'i ko ta k'a lajɛ samiya yɛrɛ tiɲɛni fɔlɔfɔlɔ daminɛna Amadou Konare k'a dɔn angɛrɛ min a bɔ i k'a dɔn ni usinitigiw b'a dilan ani nɔgɔ min n'o bɛ dilan n'o ye farafin nɔgɔ ye a ko i b'a ye k'a fɔ danfaraba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ usiniw bɛ angɛrɛ min dilan bɛn kelen don a ka nafa min b'o la dugukolo baara la o de ka bɔ sabula farafin nɔgɔ in farafin nɔgɔ bɔrɔ 10 ni kɔ o bɛ nafa min don i k'a dɔn tubabu nɔgɔ in o bɔrɔ kelen b'o o nafa kelen de don a ko i y'a ye k'u fanga tɛ kelen ye ayi a ko n'i ye ko ta k'u lajɛ o sabula kabini minisiri kɔni y'a jira k'a fɔ farafin nɔgɔ banbali ka k'o de kan Amadou Konare kabini o yɔrɔ la maa caman jɔrɔ la u y'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛɛ san o san i k'a dɔn tubabu nɔgɔ min bɛna o de bi san kosɛbɛ fangaba de dilen don ba waasa kɔɔri sɛnɛnaw ani ofisi kɔnɔ olu ka sɔrɔ ba kɛ nka n'i y'o kɛ bolo kɔfɛ ko ye Amadou Konare ka t'i banba farafin nɔgɔ kan o dun nafa ka dɔgɔ kabini ye sɛnɛkɛlaw y'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ sen na min jɛ ka jugu fami y'a jira k'a fɔ k'a fɔra k'olu ka ayiwa angɛrɛ bɔrɛ kilo 50 k'olu ko k'u b'o feere 11 o bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn a ko ni maa min bɛ ko ɲɛdɔn n'i bɛ ko kalama wuli ka taa don sugu kɔnɔ bi Yusufu Kulubali ka fɔ la a ko angɛrɛ bɔrɛ bara ka feere min na o tɛ nkalon ye o ɲɛdɔnnen don bɛɛ lajɛlen bolo sabula olu ka wulikajɔ ni jateminɛ olu bɛ baara in na i k'a dɔn olu tɛ dunan ye u bɛ ko in sɛbɛn kɔrɔ dɔn Sefiyam u ka ɲɛmaaba de ye n'o ye président Yusufu Kulubali a y'a jira k'a fɔ jɔ ko a la kuma dɔw kɔni bɔra faama fɛ i k'a dɔn kuma sabatilenw tɛ kuma jɛngɛnen ba don a ko n'o tɛ wulikajɔ ni jateminɛ na ni maa min dara sugu kɔnɔ bi angɛrɛ bɛ feere prix min na a dɔnnen don bɛɛ lajɛlen b'a dɔn olu bɛ na ni angɛrɛ min n'u b'a feere Amadou Konare k'a dɔn ɲɛdɔnnen don jamana ma tɔrɔmɔɲɔ taw la o ma wari b'o la Amadou Konare k'a dɔn angɛrɛ min n'u b'a fɔ a ma ko NPK feerela ɲina fa bɛɛ lajɛlen la 6000 ani dalasi 500 Amadou Konare o kɛra gɛlɛyalenba yɛrɛ ye koyi a ko urée o k'a dɔn u y'o feere dalasi 6000 kuma dɔw la 6000 ani 400 o yɛrɛ kɛra gɛlɛyalenba de ye koyi Amadou Konare i k'a dɔn angɛrɛ min bɛɛ n'u k'a ma ko DAP Amadou Konare k'a dɔn u y'o feere 8000 a gɛlɛyalenba yɛrɛ i k'a dɔn u taara fo 8000 ni 400 na o yɛrɛ angɛrɛ masa ɲina kosɛbɛ sabula i k'a dɔn maa caman ma giro kan a ko n'o y'i bɔ a la minisiri ko n'i y'a ye ayiwa angɛrɛ feerela kɔrɔw i k'a dɔn a ma sɔn ka angɛrɛ di olu ma u ka taa n'a ye sɛnɛkɛlaw fɛ yen ko i k'a dɔn olu ko de ko jɛbɔnkolonka ko min na ni angɛrɛ min bɛ di ɲina a warijɛ de bɛ d'a ma n'o tɛ an t'a di jamana fɛ ko i k'a dɔn kuma in kɔni kɛra kuma jɛngɛnenba ye olu fournisseurs don kelen da kelen
san saba o juru de bɛ jamana la san saba juru de bɛ kabini o sanja juru o bɛ jamana na o ma sara olu bɛ se k'a fɔ ko yalima fo a ka nin jɛbɔ ngolonga de yan a ko kuma fana ko fana ka effort dɔɔni kɛ non o b'a ɲɛdɔn engrais feere la i b'a di den san kelen san fila ni ka wari bɛ san wɛrɛ den b'i sara o b'o baara la ka ca san mugan ye o m'o fɔ olu m'o fɔ bi u m'o fɔ sini ko k'u ka juru kɔrɔ sara a ko maa bɛɛ baara la i ka juru min bɛ san fila san saba yalima i man k'o kani wa ani n da kɛ ni nin ma sara n t'o kɛ a k'o tɛ kelen ye a ko i k'a dɔn jamana a maa ma bɛ feere kɛ i k'a dɔn i ka juru min bɛ san fila san saba o kanini o ye wajibi ye nka k'a fɔ ni nin ma sara n tɛ nin kɛ a k'o tɛ tiɲɛ ye Yusufu y'a jira sa k'a fɔ hakaja min nana ni gɛlɛya yɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen ye maa minnu bɛ engrais dɔn engrais usine bɛ minnu bolo minnu y'a baarakɛla yɛrɛ yɛrɛ ye Amadu Konare u y'olu kɔli ni k'olu de kɔniya k'u nin bɔ a la olu t'a dɔn o kɛra ka da min kan sabula olu de kelen bɛ ka ko labɛn engrais bɛ taa sira min fɛ joona joona a baara kɛcogo ɲuman olu de b'a dɔn k'a daminɛ Mali yɔrɔ o yɔrɔ zone officiels la ka na kɔɔri sɛnɛlaw ka fan fɛ olu b'a baara la san joli joli a ma deli ka dɛsɛ a ma deli ka kɛ nin kɛcogo ye a ko n'i y'olu sen bɔ a la Amadu Konare k'a dɔn baara bɛ gɛlɛya kosɛbɛ maa minnu b'a la maa min tɛ cɛncɛnkisɛ ni engrais kisɛ dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na n'i taara k'i b'o ko ta ka d'o ma n'a tiɲɛna i k'a dɔn i b'i sigi ni tɔgɔ tiɲɛ bɛɛ lajɛlen ye a ko ko in tiɲɛna nin de la n'o tɛ sɔmin kelen don k'a fɔ ɲinan samiya ji saniyani ji ɲumanba ji bɛ sɔn ka fori ni Ala jɛnɛ n'a ye nka maa si kuma sigi n'a ye abada k'a fɔ hakaja hali b'i ka tile la engrais ko ma kɛ tan ayi Asimu Goïta solution kelen non ka ministre in falen ça c'est l'extrême a ka falen non ka tila ka a sigi joona mais an ka sɛnɛ samiya kuru bi tiɲɛ Mali bɛ fɛ k'a b'a yɛrɛ ta balo ma sɔrɔ an b'an yɛrɛ ta yɛrɛ la samiya tiɲɛna a ka falen wallahi cadre wɛrɛ tɛ yen wa mɔgɔw ye ne wele ka bɔ yɔrɔ so voilà Fana lamini na k'olu y'u ka kɔɔri dannen u y'a bɔgɔti ka bɔ dingɛ kɔnɔ n ko ne ye da kelen ta k'an da fɛ ne ye sɔ de dan da la o nɔgɔ ma sɔrɔ ka taa n ka kɔɔri selen kalo fila on parle des agriculteurs mais je suis un agriculteur jardin jumɛn mais moi j'ai 5 hectares kɔɔri la n tun y'a da kalo fila n ka kɔɔri kilo 3 bɛɛ pɛtɛ nɔgɔ ma sɔrɔ n ye da kelen bila a la tun k'a firifiri ka sɔ de da a la i taara o sɛnɛ Fana Fana fa jumɛn e taara o sɛnɛ min ba taara dugukolo bɛ Bɛlɛdugu Bɛlɛdugu kɔɔri bi ɲɛ aw ka dugukolo foyi tɛ ɲɛ ni woso tɛ taa Kulubalibugu taa Figira Amadu Konare ka ministre in dɛ a bi fali a tɛ fali j'interpelle le colonel Assimi c'est un bon cadre le mercredi prochain que le ministre de l'agriculture soit changé non u y'a nɛgɛ c'est un ordre u y'a nɛgɛ venant d'un syndicat tu donnes un ordre à un colonel au nom de tous les agriculteurs non c'est les paysans qui c'est par la voix des paysans. Je donne l'ordre au président, au nom des paysans, de changer le ministre de l'Agriculture. Est-ce que non, toi, est-ce que tu te rends compte? Tu donnes un ordre au président colonel Assimi Goïta. Mais l'ordre ne vient pas de moi. Merci. Ça vient des paysans et je suis le porte-parole. Négographie, et tu as les Tezara premier mi. Nyama. Et flécha, tirer flèche jusqu'à dans Bamako. Mungera, et flécha ke. Umuka tombola belebele badam le Bamako tuguni wa uku famana kake. Ode nisodia bela. Te flécha, abela ka tombola kura boloda. Mi na la jali fete se ka foka ba jeliba. Bazin, vaccin, téléphone, moto Jakarta, frigo, congé. Ali Bamada. de b'a tugura non hali bi bɛ fɛn min na o tɔ bɛɛ Amadu Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la sentinelle Amadu Konare i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri foroba baara n'a kalifara i la i k'a kɛ ka ɲɛ n'a ma ɲɛ bɛɛ i k'a dɔn kuma nin fɔ fasiri kɛba a to a de ko BS Jara BS Jara ko a ko ayiwa min ye foroba baara ye min ye marabolo kabini Kucala kɛra région ye i k'a dɔn wulikajɔ nana bolo da région ni fɛn min ka kan o baaraw ka boloda ka ɲɛsin ayiwa jamana ɲɛmaaw fɛ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min ye kɔmuso ye ORTM ale yɛrɛ de ye wulikajɔ kɛ ni ka ɲinini kɛ i k'a dɔn dɔgɔtɔrɔsoba
o de ka nga jɔ kucalakaw fɛ yen a kuma fɔra kabini i k'a dɔn fanga tɛmɛnen na Amadu Ali Konare nka baara daminɛna i k'a dɔn cɛmancɛ fanga in de la a ko kucalakaw fɛ yen dɔgɔtɔrɔso min n'a ka nga jɔ bɛn kɛra wariko la bɛn kɛra kuma na bɛn kɛra kɛcogo bɛɛ lajɛlen la a bɛ waati bɔ nka hali bi n'a ka bi min ye chantier in ye a bɛ lenge langa la musokɔrɔ kɔnɔ sabula baaraw yɛrɛ ma se ka daminɛ bil hakili la sabula n'i y'a ta k'a lajɛ kabini décembre kilo tile 15 a bɛ ne ka san 1 bɔ min ye dɔgɔtɔrɔso in baaraw ye a daminɛna baara tigi fɛ Amadu Ali Konare nka min ye 100 o 100 ye 9 dama de kɛra a bɛ n'a fɔ hali bi u bɛ dingɛ sen na foyi kɛn tɛ a ko nin ye ko ye min ka gɛlɛn min ye Kucala gouverneur ye o yɛrɛ de nana balina ko dɔ kɛ don dɔ la ka sin ka wuli ka taa ayiwa chantier in lajɛ yalima baaraw bɛ kɛ cogo min na a fɔra a jigi kɔ a taara sɔrɔ hakaja dɔgɔtɔrɔso min n'a fɔra ko baara in kan ka ba ayiwa san 1 Amadu Ali Konare k'a dɔn n'a fɔra ko hali dingɛw yɛrɛ misɛnnin ma ban o tuma nin ye gɛlɛya daminɛtɔ ye min kɔni ni maa t'a dɔn o yɔrɔ bɛɛ a ye wele bila baaratigi ma nin kunnafoniw bɛɛ yera ORTM de la sɛbɛnnikɛla ko a ko cakɛda min ni yɔrɔ in kalifalen b'a ma i b'a ye k'a fɔ ayiwa entreprise min n'a tɔ ye ko société immobilière u k'a ma ko CIMO SA o don CIMO SA yalima min ye Aliou Cissé ale min ye directeur des travaux ye CIMO SA mun de bɔnɛ binnen don a kan yalima nin na kɛ kɛcogo jumɛn in na ka da mun kelen kan chantier dɔgɔtɔrɔso in yɛrɛ li 400 ani li 60 o de kan ka da dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔ kabako nin kɔni bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye nin ɲɔgɔn na dɔgɔtɔrɔsoba i k'a dɔn a ka jɔ jamana kɔnɔ sigi o bɛn dun kɛra k'a ka kɛ kucalakaw fɛ yen CIMO SA a baarakɛlaw i k'a dɔn a ma dafa hakilinaw dafalen tɛ min ye majɛ caman de bɛ a bɔ baara ninnu kɛli la k'a kɛ o tuma n'a ma ɲu kɔ maa bɛ ɲininkali yɛrɛ de kɛ a sugubulo yɛrɛ tara cogo di ka di sabula u bɛ mɔɔ hakili jigi awa i k'a dɔn yɛlɛma caman de bɛ transition in kɔnɔ maa dɔw bɛ yen ko dɔw bɛ ta ka kalifaw ma ka sɔrɔ n'a kɛli man kan ɔ min ye sɛbɛko ye n'a fɔra o ka kɛ sabula malikura bɛɛ lajɛlen b'o kule de la Asimi Goyita ko nin kulela sa na fo ka fo ka ɲɛji bɔ o kɛra dɛ sabula a b'a fɛ bɛɛ lajɛlen k'i jɔ i jɔyɔrɔ la jamana kɔnɔ nka hali bi n'a ka bi i k'a dɔn faama dɔw bɛ yen ani cakɛda dɔw bɛ yen Amadu Ali Konare i k'a dɔn olu kamana gannen don u dɛsɛlen bɛ malikura ni k'a faamu o tuma min ye CIMO SA ye ni a directeur de travaux n'o ye Aliou Cissé yalima nin sugubulo in taara ka di olu ma dalu jumɛn na sɛbɛnnikɛlaw ko maa dɔw bɛ yen olu bɛ ne ka hakilina kura fɔ olu bɛ ne ka yɛlɛma kura fɔ ko in na nka a mana tigɛ Dawuda dala i b'a dɔn k'a fɔ min kɔni ko in ye a gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten o de la a fɔra ni sugubulo bɛ di i k'a dɔn a ka kɛ ɲɔgɔn da ye min bɛ s'a kɔrɔ min bɛ s'a kɔrɔ i k'a dɔn a ka ko ye n'a kɛra o ye o tuma min ye hakilina caman u bɛ fara ɲɔgɔn kan ɔ min yɛrɛ ye ayiwa sojɔ ko ye sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ cakɛda min bɛ BTP ko fɔ a man ka sigi sen kan abada fo k'a sɔrɔ ko dɔw bɛ yen olu dafalen don a la i n'a fɔ min ye architecte ye géomètre expert i k'a dɔn urbaniste entrepreneur de bâtiment de travaux publics ko nin damanda o de bi cakɛda caman jɛ sugubulobaw bi ta ka d'u ma a ko nka min kɔni ye hakilinaw ye faamaw bɔra a kalama sabula gouverneur yɛrɛ de ye kule k'a bɔ ka kunnafoni da radio Mali tulo kan nin kun ye sɛbɛn ye BS Jara ka sɛbɛn don an ye min bɔ La Sentinelle kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ daba tun kɔnɔ ne min dɛgɛ don bɔla la tun kunnafoni sɛbɛn Le Pouce min ye Cɛmɔgɔ Tarawele Cɛmɔgɔ kɔrɔ a yɛrɛ kumana ba Cɛmɔgɔ ko a ko i k'a dɔn k'a fɔ ni dɔgɔtɔrɔ kɛra bana bila a b'a ye patient la a laban i k'a dɔn k'a fɔ an t'an k'o yɔrɔ dɔn bilen i tɛ b'o la de a ko an ka taa CNPM la Conseil National du Patronat du Mali jɔn d'a kalama k'a fɔ gɛlɛya tun kɛlen don ka kulusimuguba don nin yɔrɔ in na sabula a tun kɛra banfila kelen kunkolo fila banfila laban a bɛ fara fɔ sɛbɛnnikɛla ko Mamadu Sinsin Kulubali min ye i k'a dɔn k'a fɔ awa ka fara Amadu Jajɛ di Amadu Sangare ninnu maa fila y'u nɔngɔ gɔnɛ ɲɔgɔn ɲɛ kɛ
kɛrɛtɛtɛ bɛɛ lajɛlen ko nye CNPM ɲɛma ye a ma ɲa min kɔ sa kiri y'a ka kɛtaw kɛ a na ye k'a fɔ o t'a ɲɛ Mali mana gɛlɛya cogo o cogo fɛn dɔ ye laada ye o ye bulonnɔ kuma ye fɛɛrɛ de kɛra sa ka sigi ka fɔ boloda jɛkulu dɔ ka sigi u ko min ma administration provisoire aw ka sigi fɔlɔ gwɛya min bɛ yan dɛ a kana don maa si fɛ a k'a ɲɛnabɔ cogo ɲuman na jamana ka danaya bɛ aw kan waasa nin ko in bɛ ɲɛnabɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko ni ja i taara i kunkolo da cibaa ma i k'a dɔn k'a fɔ i ma tila fɔlɔ k'o bɛ ɲini ka kɛ jɛkulu kura min sigira ni u ka kow ɲɛnabɔ k'olu yɛrɛ de bɛ k'a tɔ bɛɛ lajɛrɛlen nɔɔni ni ka a bɛɛ foroki ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko mun fɛn b'a la ka kɛ CNPM ko la jɛkulu provisoire min sigira ni o ɲɛmaa ye i k'a dɔn k'a fɔ awa soya gɔlifa soya i k'a dɔn k'ale n'a ka jɛkulu bɛ ka ko tɔ bɛ ɲaami dɛ k'a sababu kɛ mun ye sɛbɛnnikɛla ko ni e sigira k'i ka baara dɔ kɛ maa fila bɛ ɲɔgɔn na e ka kan ka kɛ maa jɛlen de ye min bɛ yen ni i nana waatinin min kama cogoya min kan ka ɲini fɛ o ye ne bilara gɛlɛya min na gɛlɛya fɔra ka ban ko datugura ɲɛ sɔrɔla ko la nka ni e yɛrɛ nana e sen donni ko kɔnɔ e kana ye k'a fɔ jaaja nin yɔrɔ in yɔrɔ duman don o tuma ne yɛrɛ fana tɛ fɛɛrɛ kɛ k'a tɔ ni bɛɛ lajɛlenlen sikɛnɛden tigɛ wa a ko in bɛ ɲini ka ko ye dɛ sabula sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ ko ni maa fila min tun bɛ ɲɔgɔn na n'o ye Mamadu Sinsin Kulubali Amadu Di Jaaje Sangare olu fila kuma de kan ka kɛ ko ka ɲɛnabɔ nka ko sɔmi kelen don fɛn min na o de ye k'a fɔ ko jaaja maa wɛrɛ yɛrɛ ko bɛ nin jɛkulu in maaw kɔnɔ u b'a fɛ de ka sin ka ninnu fila bɛɛ to kɛlɛ la ka sin ka dɛbɛ fura ka b'u kɔrɔ k'u bi ti ale yɛrɛ ka sin k'a ka maa dɔ ti sɛbɛnnikɛla ko min sɔmi kelen n'a kɛraw ye nin bɛna kɛ jigilatigɛ damada de ye sabula ko lotɛli batigi dɔ bɛ Bamakɔ yan min ka lotɛli dasinen don Mali primature yɛrɛ ma a na kɛ ko u b'a fɛ k'o tigi de jakosa ka o sɛbɛn soya yɛrɛ ka lisi kan waasa ka na o de bila ninnu maa fila kelen nɔ la hôtel batigi hôtel primature ka hôtel ɲɛsin primature ma n'i bɛ ka taa Jikɔrɔni para la n'i ye échangeur tigɛ l'hôtel ne kɔni bɛ l'hôtel kelen de dɔn i kini fɛ o ɲɛsinnen don primature tɛ nin ye gauche fɛ u ka mangoro foronin tɛ wa a kuma ba i b'a fɛ a ka cogoya de fɔ a to a fɔra sa o ni o yɔrɔ kɔni don a fɔra ko un hôtel de la place qui fait face à la primature ni ko wɛrɛ b'i kɔnɔ n'o tɛ ayi mais angalo ma hôtel in tigi ye joli l'hôtel jumɛn de don fɔlɔ i b'o ɲininkali de kɛ hôtel ba min kɔni b'o yɔrɔ in na hôtel in tɔgɔ ye di Allah u b'a fɔ a ma cogo Kora wa mun Kora Koyima o bɛɛ b'o yɔrɔ la ne de wa o tuma tiɲɛ yɛrɛ la n t'a dɔn l'hôtel kelen de bɛ yen l'hôtel min bɛ yen ni a sigira u y'a tɔgɔ yɛlɛma k'a tɔgɔ da l'hôtel tigi ka dugu la k'a tɔgɔ o tɔgɔ fɔ Koyima hôtel Koyima Koyira wa Koyira kɛ i ma dɔ fɔ nin ye wa Koyira hôtel Koyira hôtel Koyira kɔni y'anw ka duguden de ye o y'anw ka maa de ye a bɛ se ka na an ka kɛlɛ olu bɔ ne bɛnna na o t'a nɔfɛ ayi o t'a fɛ Allah o t'a nɔfɛ o tuma Murujankaw olu tulo fɔlɔlen bɛ min ye alu ye radio Ɲamana radio so o tuma an na tila k'u ɲininka an bɛ ɲininka ɲɛmaaya ko b'u kɔnɔ yan fɛn min bɛ n ka ngalanso Bamakɔ yan Murujanka bɛ mun dɔn yɔrɔ Murujan ayiwa naam sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn k'a fɔ awa maa minnu bɛ nin administration n'o ye soya gɔlifa ye a na kɛ ko ale ka lisi kan maa min yɛrɛ cogoya tɛ o rɔ dɛ u b'a fɛ k'o dɔn a la sɛbɛnnikɛla ka fɔ la ni ka fɛɛrɛ kɛ ka o jagoya cogo ko in kunna sɛbɛnnikɛla ko yala o bɛna kɛ a ɲɛnabɔ sira ye wa a yɛrɛ k'a fɔ kabi sɔmi kɛra o fɛ ko maa 39 mun bɛ yen n'olu ye jɛkulu baw ye n'o ye disibaw yɛrɛ ye patron baw ye a ko la o jɛkulu maa 39 la ko 26 ko soya ninnu b'a fɛ ka nin min kɛ ko nin tɛ ɲɛ u tɛna jɛn ni nin ye i k'a dɔn ko nin ye gɛlɛya kura de dabɔlen ye tuguni e bɛ ka surunadonni kɛ maa mun ni ɲɔgɔn cɛ ni e yɛrɛ taara tun k'i bɛ tila ka ko wɛrɛ paratu a ko i k'a dɔn k'a fɔ a ko bɛ gɛlɛya sɛbɛnnikɛla ko olu ye ɲinini minnu kɛ u y'a jateminɛ k'a fɔ kɛlɛla farala ni surunadonniba ni e yɛrɛ ma kɛ maa tilenni ye i tɛ dɛmɛ maa si fɛ n'i kɛra o maa ye tɔgɔja i b'a sɔrɔ nka ni kurutukurutu yɛrɛ jateminɛna i yɛrɛ fana fɛ ko i bɛ ko tɔ bɛɛ lajɛlen nɔɔni ne ye Mamadu Sinsin Jaaje k'aw to nin na an fila fana bɛ sin ka tigɛ di ɲɔgɔn ma ka bɛn ka fɛn ta k'a sigi a ma ban wa
nga ni nana ni maa wɛrɛ min tɛ nin fila ye to tɛ gɛlɛya wɛrɛ ye ayi b'an ka di murujangaw ma ayi bɛn ko la kunnafoni filɛ an ye min bɔ le pousse kɔnɔ ba cɛ mɔgɔ ka sɛbɛn don Amadou Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko midi info o don kabako ti ba diɲɛna ayi Amadou Konare i k'a dɔn ni maa limaniyara i k'a dɔn i b'i yɛrɛ sɔrɔ awɔ jamana min n'u k'a ma ko Thailand an ka taa Thailand jamana na Amadou Konare i k'a dɔn ni muso caana jan ani furu kɛ Amadou Konare i k'a dɔn awɔ muso in kɔni nana hakiliba sɔrɔ sabula i k'a dɔn ale nana bana min ayiwa n'o kɔni kɛlen bɛ ka gɛlɛta k'a sɛgɛrɛ i k'a dɔn ayiwa min ye dilan ye a ko matarafa furukɛ ye i ye kuma in faamu de wa sɛgɛ kan koyi muso bananen de don bana min b'a la i k'a dɔn furu sariya a tɛ se k'o dafa o ka jɛ o kɔ sa a tɛ se k'o dafa Amadou Konare nka muso in ye maa hakilima ye i k'a dɔn awa sabula awa lamɛnbaaw k'a kɛ to ni u ma ɲɛ k'a ni furukɛ bi da i k'a dɔn awa cɛ kɔni tɛ nimisi tɛ wasa dilan na abada Amadou Konare min y'o kɛ o de ye bana bɛ muso la min b'a dɛsɛ ni ka cɛ nimisi wasa muso in kɔni a ma sɔn furu sama a ma sɔn ka bɔ cɛ ka so Amadou Konare i k'a dɔn a nana min ɲini furukɛ fɛ o tuma n bɛna muso caana ja saba ɲini i k'a dɔn an bɛ to k'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ walasa i nimisi bɛ wasa Allah o bɛ furu siri wa o bɛ kɛ tibitaba sira fɛ ayi maîtresse o kɔni ye sunguru de ayi o tɛ bɛn a bɛ jɛn de kelen de bɛ furu ka fara a kan ayi mais comment muso fila tɛ furu kelen don nka ale yɛrɛ bɛ jɛn n'a ye ale yɛrɛ de bɛ muso sugandi dakabana muso saba ale ni min bɛ sosi bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ walasa cɛ nimisi ka wasa ayi sɛbɛnnikɛla ko a ko cɛ kɔni i k'a dɔn kalo o kalo i k'a dɔn awɔ dolari wari 400 ani 15 415 $, i k'a dɔn cɛ b'o d'a ma Amadou Konare i k'a dɔn a nana tabale gosi ni ka kunnafoni da i k'a dɔn k'a fɔ a mago bɛ npogotigini caana jansa la nka min ye san 35 ni 5 a bɛ daminɛ o na minnu kɛnɛkɛnɛnen don Amadou Konare a bɛ t'i laribe fɔlɔ dɔgɔtɔrɔw bɛ t'i lajɛ ni diɲɛ banajugu t'i la sidaw n'a ɲɔgɔnna o tuma n'o kɔni kɛra i k'a dɔn kalo o kalo i k'a dɔn a bɛ muso saba in sara wa a nana npogotigini caana ja saba sɔrɔ koyi Amadou Konare i k'a dɔn cɛ yɛrɛ fana jɛnna n'a ye sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn min kɔni ye cɛ ye ni ayiwa hidayi waati sera i k'a dɔn ayiwa kelen bɛ don muso yɛrɛ ɲɛna koyi e de ba taara den koyi nin kana se yan n'o tɛ ala ma gɛrɛ ɲɛcurunakaw ka gun kan ye Amadou Konare sɛbɛnnikɛla ko muso kɔni ye nin kɛ cɛ yɛrɛ de fɛ kama ani cɛ kanu kama sabula ale dɛsɛra i k'a dɔn awa cɛ yɛrɛ de ka se ka nimisi wasa furu ka d'a ye dayɔrɔ la furu kɔni kana sa ani cɛ kɔni ka to cɛ ani musoya in na Amadou Konare i k'a dɔn nin muso dakabana muso saba i k'a dɔn kalo o kalo a b'u sara i k'a dɔn cɛ kɔni n'o ye dayɔrɔ kɔni mɔmɔ ma ja ni cɛ in kun fɛ e ko bana in na furakɛ bilen jɔnni ni janjigi saba in ka yɛlɛma furu san 10 kɔ i yɛrɛ man ka jɛsa ka kala kɔrɔ bilali o nin ye hɛrɛ tɔ b'a la mun ye sɛbɛn ye tɔ b'a la an ye min dalo ka bɔ midi info kɔnɔ a ka bi bɔli la bon ni de ye muso ye nka filɛ ni galama ci anw da yan an daw b'u ka minɛnw bɛɛ cɛ kuwa u ka so nin tɛ k'a sigi a ka furu kɔnɔ nin ye wa piya karamɔgɔ de b'a tugu mais fiɲɛ bɛ muso de la a tɛ cɛ la nka ni ma ɲa ko nin fana kɛra furu ye waati dumanw a bɛ to ɲɔgɔn bolo waati dumanw cɛ fana tun k'a yɛrɛ minɛ sa parce que furu yɛrɛ jubaju ye min ye le meilleur et le pire a ye meilleur kɛ mais le pire est arrivé mais il faut que le mari devait suivre ça a fana tun ka limaniya a jala ka bila e ma fɔ wadi Amadou Konare waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan